Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye bi ye kari ye n'o ye tubabukalo ale tile 15 ye bi ye n'o ye mars kalo ye san 2000 ale ni 26 an bɛ o la. Sunkalo ale tile 26 ye bi ye fala ye Lailatul Kadiri su ye bi ye min ye hijira ye ale san 1447 an bɛ o la. Wula in na fala ye an bɛna dɔgɔkun kɔnɔ kibaruyaw kuma fɔ min ye Iran, Israel ni États-Unis faralen ɲɔgɔn kan o jɛlen don ale la. An ye kibaruya laban minnu sɔrɔ o ko la an na dɔ fɔ o fana na. Algérie fana fala ye ale taara kɛlɛ dɔ wuli Tunisie a n'o dancɛ la. U yɛrɛ ka fɔ la k'u ye bamanciwale kɛbaa maa 7 fa o yɛrɛ ka sɔrɔdasi 3 sara a la. O waleya kɛra cogo min na an na o fana ɲɛfɔ. Dɔgɔkun kɔnɔna na ko kumaba minnu sigira sen kan an na olu fana ɲɛfɔ. Fala ye Lailatul Kadiri in na u y'an sɛgɛn bi dɛ. Marasiw tun bɛ yen o. Bi kun ye dimanche ye nka a bɛnna Lailatul Kadiri fana ma fala ye. An bɛ dugawu kɛ sa furu caman sirila bi. Ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ furu tututu ye nka an ma dumuniw kɛ fɔlɔ dɛ. Furusiri san dumuni. Fo sun ka tigɛ sa ni sun tigɛ sera o la sa min ye a baaraw ye bɛna kɛ. Fala ye nin waati in na kuma misɛnnin cayalen don jamana marabaaw nɔfɛ ka sabu kɛ maaw y'a yira sa k'a fɔ k'u sigira ka mɛn u ɲɛ bɛ ka ɲinini kɛ u bɛ ka lajɛli kɛ fala ye. An ka jamana in de ma nɔgɔn. Mali n ka cɛkɔrɔba ko ma ko san dɔ la min ye Marijɛ Ɲare tile tun don Moro Naba ale nana a ye Marijɛ Ɲare yɛrɛ ye a ko tiɲɛna masakɛ ka kɛ i fasalen k'ale m'o faamuya dɛ ko Marijɛ Ɲare k'a ma ko ale fɛ ko maaninfinw de bi yan u hakili bɛ baara kɛ u ka sigidaw jɔrɔ b'u la u ka siniɲɛsigi jɔrɔ b'u la u ka jamana jɔrɔ b'u la wa n'i b'olu kunna fala ye da b'i ye suna t'i ye foyi man dɔgɔ u bolo. An ka ɲɛmaaw b'o baara de la nin waati in na fala ye. I y'a kɛ cogo o cogo a bɛ fɔ ko a ma kɛ u sago ye nka jama sago an ka dugawu kɛ a ka se ka k'o ye. Fala ye an n'an ka jateminɛ misɛnninw fɛ an ye fɛn dɔw jateminɛ an bɛ fɛ ɲɛmaaw fana ka hakili jagabɔ k'a ka bi fala ye. N'i y'anw ka jamana ta k'a lajɛ bɛɛ bɛ kule ko sonyani bɛ kɛ bɛɛ bɛ kule ko namara bɛ kɛ nka a bɛ kɛ jɔnniw fana fɛ anw kelenw de don. Fala ye n'i ye an ka jamana maracogo lajɛ an bɛ ka baara kɛ cogo min n'i y'o ta cogo lajɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen m'a fɔ a bɛɛ maa tɛ se ka nkalon da maa bɛɛ lajɛlen na nka maa caman bɛ yen bi jɔyɔrɔ b'u bolo fala ye olu y'o jɔyɔrɔ k'u ka nafasɔrɔ sira ye a bɛ duguma sira fɛ cogo min a bɛ sanfɛ sira fɛ ten wa min ye o ye n'o bɛ ka gɛlɛya bi o ye ɲɛmaaw yɛrɛ tɛ wuli ka jɔ kɛ ka lakɔlɔsili kɛ an ye nin kalifa kalisa la a bɛ ka nɔbɔ wa a tɛ ka nɔbɔ de. Fala ye n'i ye Mali fɛn o fɛn ta i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw b'a f'i ɲɛna n'i taara ni b'i bolo bila i kun u t'a ɲɛnabɔ nka jɔnni b'u bolo bila u kun o ye anw yɛrɛ ye munna anw tɛ ban k'an bolo bila an kun sabula an bɛɛ ko k'an kungo ka ɲɛnabɔ joona. Fala ye jɔnni b'u dɔgɔninw n'u kɔrɔkɛw bila u ka kɛ suyɛnikɛla ye baarakɛyɔrɔ la anw de don. O tuma e ɲɛna k'a daminɛna e la wa kabini e tɛ mɔgɔw nana u ye nin kɛ o ye e bɛ se k'i yɛrɛ kɛ cogo di o ye anw de fana ye fala ye. Bi n bɛ se ka fili baarakɛda min bɛ Mali kɔnɔ fala ye k'i bɛ taa i ka wariko kungo ɲɛnabɔ ka na k'a ban pewu k'i tɛ dɔrɔmɛ 1 d'u ma o man ca dɛ o fana ye jɔnni ye o ye anw de ye. N'an b'a fɛ a ka ɲɛ n'an b'a fɛ a ka dilan ka ɲɛ ɲɛmaaw ye mɔgɔw sugandi cogo cogo ɲɛmaaw ye bolofara caya cogo cogo ɲɛmaaw ye kow sigi sen kan cogo cogo anw fana ka sɔn kuma dɔ la ka fɔ fɛn dɔw la ko ayi nin tɛ bɛn an k'a kɛcogo ɲuman na. Fala ye ne bɛ taa baarakɛyɔrɔ dɔ la sisan ne bɛna sɔrɔ aw jɔlen don kabini sɔgɔma ne bɛna dɔrɔn ne bɛ n kari ka don ne ta bɛ ɲɛnabɔ ka aw jɔlen to o fana ye jɔnni ye o ye anw yɛrɛ de ye. An bɛ fɛ yɛlɛma ka na an bɛ fɛ lafiya ka na an b'a fɛ ka sɔnɔgɔya ka na o de la Dosolo Tarawele ka buru dilanyɔrɔ 15 ans mugu fala ye o de y'a diya n ye. I kɛra diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye n'i taara buru san na 15 ans mugu Dosolo ka buru n'i kɔni b'a fɛ i bɛ aran jɔ dɛ. Faamaya t'a la fantanya t'a la setigiya t'a la n bɛ karisa dɔn t'a la
donc ni waliya dɔw bɛ yen bi an yɛrɛ k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ fala ye u kɛlen don ka jɔyɔrɔ dugumada ni sanfɛda di maa minnu ma fala ye u k'u la kɔlɔsi u bɛ mun n'a ye dɔ ye fɛn dɔ fɔ n ɲɛna n yɛrɛ bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ n'an kɔni y'a ɲɛ sɔrɔ don o don an b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna parce que ko dɔw bɛ yen olu man ka kɛ ko ɲɛmaaw t'u kalama nka u yɛrɛ kan ka wuli ka jɔ kɛ fala hali kuma dɔw la mɔgɔ dɔw fana bɛ bila lakɔlɔsiliw la olu yɛrɛ fana bɛ tila k'o fana kɛ wari ɲini sira fana ye tuguni baarabaw yɔrɔw b'o la sɔrɔbadabaw b'o la fɛnbaw b'o la ko i b'a ye ko cɛ nana wari ta ka taa n'a k'a ma foyi di mɔgɔ si ma o kɛra laada ye an yɛrɛ bolo sa i tɛ taa yɔrɔ si k'i bɛ taa taama ta ye n'i ma pɔpɔrɔ ni su to olu bolo nka o bɛɛ lajɛlen na anw kɛlen don ko a ka yɛlɛma a ka ɲɛ nka anw yɛrɛ dun de don ko e san joli nin e bɛ baara la Kasimu bolo a ye mun ɲɛ i ye yanni e ka na karisa tun bɛ yen fɛn bɛɛ tun b'o bolo mɛ a tɛ ɲini k'a dɔn k'a fɔ a y'a sɔrɔ cogo di an ka hakili to nin ko in na a bɛ sɔn k'an fana lafiya kosɛbɛ parce que an yɛrɛ fana bɛ kule kuma caman an bɛ maaw jalaki kuma caman an bɛ faamaw jalaki kuma caman nka fɛn caman fana bɛ yen o jalen don an yɛrɛ ye o de la bi bɔlɔlɔ sira ninnu fɛ mɔgɔw yɛrɛ ye fɛn caman dabila kun jumɛn kama sabula u b'a dɔn k'a fɔ n'a kɛra cogo sugu la i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ nka ɲɛmaaw fana ka wuli ka jɔ kɛ fala ye ɲɛmaaya jama tɛ se ka di mɔgɔ ma k'a to a ko kunna ten e k'a lajɛ kɛ fala ye tile fila in na an tulo bɛ min yɛrɛ la n'o yɛrɛ bɛ ka bɛɛ kamana kuwa douane ɲɛmaa fɔlɔ ni dan kan k'olu bɛ kɛlɛ la o bɛ se ka faamu o yɛrɛ da yɛrɛ man ka se ka o man ka mɛn yɛrɛ kuma tɛ ko k'o lakali parce que o man ɲi jamana yɛrɛ ma o maa mun bɛ ta nin baara yɔrɔba ninnu na fala ye jateminɛw de bɛ kɛ yan'u ka sugandi karisa de don a bɛ bɔ nin yɔrɔ in na a bɛ nin kɛ a ye nin kɛ ani nin jɔyɔrɔ in ka kan wa adamadenya taabolo b'a la wa maanifinya taabolo b'a la wa a bɛ jama kun wa ani jama bɛ bɛn wa min bɛ k'a ka dangan o bɛ kɛ cogo di nin bɛɛ lajɛlen de kan ka jateminɛ yɛlɛma kan ka don maaw tacogo la kosɛbɛ dɔ fana ye fɛn kelen fɔ ɲɛna bi fala ye n yɛrɛ ye médaille sɔrɔ nka médaille ko tigiw juguya tɛ n na dɛ nka u k'a lajɛ minisiri minnu bɛ na ni maa kuraw ye ka taa médaille d'u ma san kelen san fila u k'o fana jateminɛ baarakɛyɔrɔ la dɔw taara o san 50 retraite la u ma deli ka degun kɛ u ma fosi kɛ dɔ nana tilenin fila ko parce que ko minisiri ka baarakɛyɔrɔ k'a ka surun minisiri la ka médaille ta ka d'u ma fala ye o fana tɛ ko ye dɛ ɲɛmaaw k'o fana jateminɛ parce que a furugufurugu kuma bɛ ka caya tile fila in na kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw y'a sɔrɔ n'i ye ko yɛrɛ jateminɛ a baarakɛda ba dɔw la fala i b'i yɛrɛ ɲininka karisa sera ka nin bɛɛ kɛ a ma médaille sɔrɔ cogo di donc nin kun ye an ka bilasirali ye yanni an ka don an ka ko kun na Lailatul Kadiri an bɛ dugawu kɛ ala k'a bato bɛɛ lajɛlen minɛ hakilila yiraw don yaasa jamana ɲɛmɔgɔw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na fɛn caman bɛ fɔ u tɔgɔ la fɛn caman bɛ kɛ u tɔgɔ la kojugu caman bɛ kɛ ka ta ka da u kan u yɛrɛ t'a kalama nka n'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka lakɔlɔsili fara u bolodala fala ye a ka ca ala fɛ u bɛ bɔ a caman kalama wa fura bɛ so ka sɔrɔ a la fana n'o tɛ bi dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ bɛ dabolo min na bi fala ye e ko maa bɛ yen ko maa min bɛ kisi a ma ma nɔgɔn dɛ n yɛrɛ teriw ye dɛfɛnw ni dafu ye fala bi u yɛrɛ ko k'i bɛ wari yɛrɛ ye a tali yɛrɛ i t'a de b'a ta ni tafɛrɛ min ye fɔlɔ nka an ka baara kɛ an halala ye min ye an ka hakɛ ye min ye o ka d'an ma yaasa jamana fana bɛ se ka nafa cogo min jamanadenw bɛ se ka nafa maaw bɛ kule mun na dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ k'a laɲini cogo min wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko nin kalo in tile 13 n'a tile 14 fala ye an ka maa minɛlen fila k'olu sera k'u yɛrɛ sɔrɔ fo ka se 3 ma koyi min ye wolomasiri tabaw ye u ko ko jɛkulu marifatigi minnu tun bɛ yen n'olu tun ye an ka sɔrɔdasi kɛ 2 minɛ fala ye o sɔrɔdasikɛw olu sera k'u yɛrɛ puruti ka bɔ olu bolo jaja maa minnu bɛ yen k'olu y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'olu kɛlen don réfugié ye ka nin réfugié kɔnɔna na Mauritanienkaw fɛ yen fala ye u kun taalen don n'an ka wolomasiri 2 ye yen waleya in kɛra cogo di Mali ni Mauritanie dancɛ la min ye nin sɔrɔdasikɛ 2 ye fala ye u minɛna a mɛnna koyi u y'u ta pewu ka bɔ n'u ye Mali kɔnɔ Mali ni Mauritanie dancɛ la sa kungokolo fandanbana min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko forêt de Ouagadougou fala ye u taara n'u ye yen u taalen kɔfɛ yen sa a nana ye k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen 2 in ye armée ale ye wulikajɔ min kɛ nin waati laban in na o dajigira Bamacɔre ni Jugawalekɛbaw la olu yɛrɛ fana y'u ɲinɛnkolobaatɔ to ka 5 don fiɲɛ na maa 2 in bɛɛ lajɛlen n'o ye sɔrɔdasi ye fala ye u lasagora ka na n'u ye Gunam k'o di gendarmerie lakaw ma maa fɔlɔ o ye première classe de cavalier Mohamed Wangaraba ale yɛrɛ bɛ escadron 333 na lakɔlɔsili ni lakodɔnni o maa don filanan fana ye première classe Mohamed El Maouloud Diallo ye ale bɛ
régiment 635 la min ye blindé ye o maa ye ale ye nin sɔrɔdasi 2 bɛɛ lajɛlen fala ye u kun minɛna octobre kalo tile 9 san 2025 k'u to ba joliba sanfɛ olu yɛrɛ kɔni kun taatɔ don sɛgɛnnafiɲɛbɔ de la u y'u ta caw ka taa n'u ye fo Moritanikaw fɛ yen o waati kelen na fala ye min ye Alaji Baɲa ye n'o ye Joyilakaw ka préfet ye ale min minɛna nɛgɛ kanɲɛ 11 waati février kalo tile 14 san 2026 kalifabugukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joyila ani Fana ni ɲɔgɔn cɛ fala ye ale fana tilara k'i bologoci ka bɔ a minɛbaw la koyi u y'ale minɛ Joyila k'a sɛnsɛn ka tɛmɛ n'a ye Kucala fɛ ka Kɛnparana Sago ka taa n'a ye fo Masinakaw fɛ yen fala ye ka taa mara ye min ye nin kalo in tile 13 ale fana ye a minɛbaw ɲinɛnkolobaatɔ to ka duuru don fiɲɛ na ka boli k'i dogodogo yiritu ni kungo kɔnɔnaw la fala ye fo ka ci yɛrɛ sɔrɔ tɛnɛnkunkaw olu fɛ yen wolomasiri tabaw fana ye ale fana lasago k'a bila ka na n'a ye nin waati in na armée a b'ale ka bolo kan min ye baro kɛlɛtigi ye sa ko k'a fɔ duguden bɛɛ lajɛlen ye k'an ka hakili latigɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ ma ɲinɛ maa si kɔ maa bɛ bolola fala ye ko ɲinɛmakow kɔ wulikajɔ ni cɛsiri ni baaraw bɛ sen na yaasa an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogo min ni maa 3 olu kɔni sera ka duuru don fiɲɛ na fala ye k'u daraki ka bɔ u minɛbaw bolo ka se ka n'u yɛrɛ sɔrɔ an cɛmancɛ la an bɛ dugawu kɛ sa min ye Joyila préfet ye fala ye ale ye kalo 1 de kɛ han ale minɛna kalo tile 14 kunungo kun ye kalo tile 13 ye ale sera a ye sunkalo k'u bolo dɛ a minɛna sunkalo mangɔnɔ de kɔnɔna na sa kɛ ale kelen de kun b'a ka mobili kɔnɔ a tun bɛ ka taa Joyila de wolomasiri tabaw ka dagatigi ko ka kibaruya wɛrɛ fana da maaw tulo ka fala ye min y'an ka pankuruw ye olu bɛ munumunu salo la nin y'a waati jan ye lakɔlɔsili barika bonyalen don bi Nara Yoro ale ni Kayi marabolo kɔnɔna na kosɛbɛ Bamanjuwale kɛba mototigi 3 olu kun y'u kun bɔ Narakaw fɛ yen k'u kunda min ye Yelemani ale marabolo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguni cini bɛ n'u b'a fɔ ma ko Sinewali i kan k'o dɔn dɛ aha Sinewali Yelemanikaw fɛ yen u y'u kunda ye fala ye armée ale y'u nɔbɔ k'u suruku bɛlɛ u taara don fara dɔwɛrɛw ka fala ye u tun bɛ yiritu dɔ jukɔrɔla la Sinewalikaw fɛ yen waati min na u ye sangakɛw ti bɔ u ɲinɛnaw hakilila tigɛlen min ye pankuru ye ale ye goni gosi kan Bamancuwale ni Wale kɛba fɛn fɛn tun bɛ sa k'u bololaminɛw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a bɛɛ lajɛlen u fatura o ko in senfɛ fala ye baro kɛlɛtigi ko sa ko ni Ala sɔnna ma ko dugudenw k'u hakilila tigɛ armée ale ma ɲinɛ maa si kɔ wulikajɔ ni cɛsiri Bamancuwale ni Wale kɛba k'u ɲini k'u t'u sɔrɔ fo ka wo kɔnɔnaw la k'u bɔ baara la ko o waleyaw bɛ sen na fala ye Joyilakaw ka denmisɛnninw ko ka foni ta ka ɲɛsin u ka Joyila préfet ma han k'u bɛ dugawu k'a ye sa ko Ala ka ɲuman segin ka na Joyila min ye Masinakaw a y'i sera k'i yɛrɛ porokoto ka bɔ kɔnɔna na cogo min na ka na min ye i yɛrɛ sɔrɔ fo tɛnɛnkunkaw fɛ yen fala ye taama jan sen fɛ sa k'u b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinanja min n'a sera k'i yɛrɛ sɔrɔ nin cogo in na k'u ka foli b'a ye bi u ka foli bɛ ɲɛmaaw fana ye min ye préfet ye ko Ala ka ɲuman segin ka na Joyilakaw olu fɛ yen wolomasiri tabaw ka gun kan hali bi Jemakaw fɛ yen fala ye kankura o dayɛlɛla nin kalo in ale tile 13 n'o kɛra juma tɛmɛnen ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale taara Jemakaw fɛ yen kilomètre 7 ka kɛ ni Jema dugu yɛrɛ kɛrɛfɛla ye fala ye kankura in dayɛlɛla ye koyi a tɔgɔ yɛrɛ ye min ye nanzarakan na o ye 44 n'o ye régiment ye artillerie o de bilara Jemakaw fɛ yen maramafɛn minnu kan ka k'a kɔnɔ baara kan ka kɛ cogo min dugudenw kan ka minɛ cogo min na Sadio Kamara ye o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ fala ye tajugu gɛlɛya mankan kun cayara kosɛbɛ min ye sitɔrɔni 525 k'o donna jamana kɔnɔna na juma tɛmɛnen Seko Jegu maaw u y'a yira sa ko taji mun nalen filɛ nin fala ye 100 saradala sa ko 60 k'o ye gasoil ye min ye Seko Jegu ɲɛmaa ye n'o ye coordinateur Paul Isa Dabo ye télévision soba la a y'a yira sa ko mankan min tun bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sira kɛ fala ye k'o ye kibaruya jatigintaw ye minnu dira n'o ye maaw jatigɛ bɛɛ lajɛlen wulila ka t'i ka i ka tɔnɔ wari don taji la zu bɛ kasi la an bolo yan o ale ka tɔnɔ ye wa 6 ye fala ye ale ye 6 ale taji wa 6 la sa ko mɔgɔ t'a ko cogo dɔ fala ye sisan taji 2 a bolo a t'a na a b'a kɛ ni min ye fala ye maa caman de ye nin kɛ han ko kamalen min kɛra o ko sababu ye n'u b'a wele ko Ali Diko ko a tɔgɔ bugunatigɛ tɔgɔ ko Ali Yɛlɛko ye fala ye brigade min bɛ Kalabankɔrɔkaw fɛ yen olu ye wele bila a ma kunungo n'o brigade yɛrɛ commandant major ye o ye Musa Jakite ye o kɔfɛ sa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bannen olu y'a dɛndɛn ka taa n'a ye police cybercriminalité la fala ye
yen fana yen brigade fana ɲɛma olu fana b'a bisimila baara tɔ mana kɛ cogo min sa ni ala sɔnna ma tarata do min ye ali yɛlɛko ye a ka ko ta n'a bila o na dɔn nin waati na kɔni cybercriminalité maaw ka brigade fala ye a b'olu ka bolo ka police cybercriminalité o kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na nin waati na min ye an ka jamana ye fala ye tajiko kuma halisa an b'a kɔnɔ maa minnu ye degun sɔrɔ tajiko la sa nin kalo tile 13 olu denw 31 chauffeur ni parantiw olu taara ka fara jamana yɛrɛ bi jɔ ni denmisɛnnin minnu ye n'a fɔ ma ko pipi de la nation baara in sa a kɛra premier ministre ale ka dagayɔrɔ la ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye premier ministre yɛrɛ général de division Abdoulaye Mayiga ministre min bɛ yen ni ale bɛ kɛnɛya ni ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na n'o ye colonel major médecin colonel major Asaba Jalo ye ale ye ɲɛfɔli kɛ baara in kan ka kɛ cogo min ministre tɔ minnu fana bɛ yen fala n'olu bolo donna nin baara in n'a fɔ Fasun Kulubali ka taa se Madina Sisoko ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan sabula ministre ka jɛ ka baara don nka min ye baarakɛ boloda in ye n'o ye pipi de la nation ye a bɛ Asaba Jalo ale ka yamaruya kɔnɔna na tasuma Dosolo Tarawele ka sugu a y'a mana o la sa ministre min bɛ mara kama bɔli kunna ale taara bɔ u ye fala ye a tɛgɛlankolon ma se min ye général de brigade Isa Usman Kulubali ye a ko ko ni ala sɔnna a ma ko sugu kura bɛna jɔ nka min ye jagokɛlamisɛnw ye fala ye u ko k'u ma da o ko in na dɛ k'u ma ba sugu kura jɔli ko ma dɛ ko nka ko k'a fɔ ko bɛɛ bɛna i sigiyɔrɔ kɔrɔ sɔrɔ ko jɔrɔna b'u la nka ministre k'u ma k'u k'u kɛ pewu u bɛna sigiyɔrɔ ɲini ye fɔlɔ ka t'u bila ye yanni sugu baara bɛɛ lajɛlen ka ban 8 mars o kɛra Baɲangarakaw fɛ yen premier ministre ale yɛrɛ taar'o kɛnɛ kan sa musow minɛn dira olu ma n'o ye tracteur u bɛ se ka sɛnɛ kɛ n'o ye cogo min o kɛnɛ kelen kan premier ministre birigiden fɔlɔ fana da birigiden fɔlɔ min n'o ye dugutigiw ale ni maakɔrɔw olu ka so ye u bɛ se ka sigi sen kan cogo min Bamako yan sanu tɔnɔkan tɔnɔ fala ye sefa wari miliyari 18 ani miliyɔn 400 o taara ka di marabolo ma marabolo minnu bɛ yen bi ni olu n'u sanubɔyɔrɔ b'olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo 9 o de ye wari in sɔrɔ wari in b'a daminɛ sa miliyɔn 4 ani 40 na fala ye ka taa se miliyari 3 ma min ye Keɲeba marabolo y'o sɔrɔ jamanakuntigi ka laseli senfɛ a ko kɛrɛnlen kɔfɛ a ko musaka in bɛna lasago Bamako ya fala ye min ye marabolo kɔnɔna na sa jɛrɛjɛkulu bɛ sigi ye préfet b'o ko latigɛli kɛ u b'a fɛ ka wari ka don sira min fɛ u b'o ɲɛfɔ olu fana mana tila o la pewu u bɛ sɔrɔ k'a lasago gouverneur ma gouverneur fana bɛ sɔrɔ tuguni k'a lasago jɛkulu ma jɛkulu bɛ sɔrɔ ka fɛɛrɛ sigi sen kan sa baara in bɛ se ka kɛ cogo min ka sanu ka baara tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya fala ye commissariat min sigira sen kan n'o bɛ dugujukɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale y'a tɔgɔla kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ n'o ye brigade ye brigade in kɔni bɛna munumunu salo kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sanubɔyɔrɔ lakodɔnnenw kɔfɛ fala ye ndamandaw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa sanu bɔ u yɛrɛ ye ka se ka fɛɛrɛ tigɛ olu bɛɛ lajɛlen k'u bila hukumu kɔnɔna na min ni sariya bɛ ɲɔgɔn fɔ o baaraw bɛna sigi sen kan brigade in ka wulikajɔ kan ka kɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na wa min ye nin kalo in tile 11 n'o kɛra araba tɛmɛnen a kuma a fɔra min ye conseil des ministres ale kɛnɛ kan a ka wulikajɔ kɔni bɛna kɛ Mali fan bɛɛ fɛ a ka polisi b'a bolo kiiri ko fana n'o bɛ bɔ a ko la fana kiiri fana ko o fana bɛ a bolo fala ye palais de pionniers n'o ye sifinw ka sokuraba ye fala ye janigɛlakaw fɛ yen premier ministre ale y'o kurumo karili kɛ kɛnɛ ka sa yɔrɔ in ye so belebeleba 4 b'a la sisow b'a kɔnɔ min ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɛyɔrɔ so o tɔgɔ dalen don Daba Modibo la so kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen ni lajɛ bɛ k'o kɔnɔ sa o tɔgɔ dara Sori Ibrahima Kuyate la n'o ye Bɔnba ye min ye Adama Sama Seku ye kelen tɔgɔ dalen don a la Seydou Badian Kuyate dɔ tɔgɔ dalen don o la Fatumata Umu Jara Jɛma min ye u ka cyber salle de cyber interconnexion yɔrɔ fala ye o tɔgɔ dalen don a la Daba Modibo farikolo ɲɛnajɛ n'o ye gymnastique o tɔgɔ dalen don ale la Eli Bouakar Diallo u ye kɛnɛ dɔ fana tɔgɔ da tagadaw la fala ye basket kɛyɔrɔ b'a kɔnɔ tennis kɛyɔrɔ b'a kɔnɔ min ye volleyball u bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ka taa fara piscine belebeleba kan ani dunanjigiyɔrɔ yɔrɔ in fala ye k'a kɔni maa bɛ se ka taa ye nka i k'a bila i kunna k'a fɔ dunanjigiso tɔw bɛ cogo min ale ti ten dɛ min ka di n ye n b'o kɛ ye fɔlɔ ye mun ye i ka kɛ sifin ye filanan n'i tɛ sifin ye fala ye maaw bɛ min dɔn o tɛ se ka ɲɛ ye ka kɛ ni jamana taabolo ani lamɔ kɛcogo sabula maaw bɛna kɛ kuma caman bɛna kalan kɛ wa fédération fana olu fana wulilen don yɔrɔ in nɔfɛ yaasa olu bɛ se ka baara kɛ cogo min sunkalo bɛ k'i sɛnsɛn ka taa kuncɛyɔrɔ la fala ye bi y'a tile 26 ye Lailatul Kadiri su o ye bi ye silamɛw bɛna bato kɛ su in kɔnɔna fala ye min ye alabatow ye sarakabɔw ye ka taa se dugawudenw ma ani ka maaninfinw la ni na hinɛ su in kɔnɔna na ka delili kɛ jamana kɔnɔna bɛ se ka suma cogo min basigi ni lafiya bɛ nana cogo min na kuranɛ kalanw b'o la
min ye waajulu b'o la ale ni dugawu don o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ bi su in kɔnɔna fala ye an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ sunkalo timɛ ko ɲuman seli musaka ala k'o nɔgɔya fala an bɛna tuguni Brésil fana y'an da si e ko an jɔyɔrɔ ma dɔgɔya ko in na bɔko 3 ou bien bɔko 4 ne bɔko 4 fɔlɔ la chinois tɛ de olu y'an da si o kɔfɛ an ye Tchèque da si o kɔfɛ Belgique y'an da si kunu min ye Brésilien ye 76 anw ta kɛra 73 ye fala ye a gɛlɛyara dɛ ne yɛrɛ n kun bɛ bin an bɛ t'u kan u bɛ na an ka fa tɔ nana kɛ u nana yɛlɛma an ka fala ye nka nin gosili a tun bɛ se ka bali parce que denmisɛnnin ninnu u tɛgɛ ka di cogo min u fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ la nka an garisɛgɛ man bon tuguni dɛ an taatɔ coupe du monde kɛnɛ kan na man bon munna u bɛ ka anw ni tubabu ninnu dɔrɔn bila ɲɔgɔn na dɛ farafinnakaw tɛ yen u t'olu dɔw ye de olu de tun bɛ se ka anw lataa o fala ye n'olu ye anw ni ninnu Brésil 5e puissance mondiale Belgique Union européenne dan kelen dɔ in tɔgɔ ye di sebe ninnu ka girin n'anw ye koyi nka an b'an labɛn siɲɛ wɛrɛ Ligue des champions fana na nin dɔgɔkun na fala ye Stade Malien fana dasira 3-0 o kɛra Afrique du Sud kaw fɛ yen segi bɛ an fɛ yan dɔgɔkun 2 n'ala sɔnna a ma Sud Africains u nana an sɔrɔ yan Bamakɔ yan a kɔni tigɛra daw dɔ la sa an n'an sigi an kan kun kɔnɔ kɔkan kibaruyaw la fala ye Mali ale ni États-Unis ko bɛn ma sɔrɔ fɔlɔ min b'a jira k'a fɔ ko États-Unis ka bɛ se ka na wolomasiri tabaw baara kɛ an fɛ yan tiɲɛ don min ye gafe dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko recherche ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ sa ko bɛnkanw bɛ ka sɔrɔ ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ ka kɛ nka Mali ɲɛmaaw yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ nin waati in na kɔni o tɛ olu ni États-Unis cɛ kumaɲɔgɔnya kɔni bɛ yen jamana fila bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka hakilina sigi kɛ yaasa sɔrɔko ta nasira fɛ min ye marako ta nasira fɛ ale ni mara kɛcogo ɲuman ta nasiraw fɛ u ni États-Unis bɛ kuma la o la nka min ye wolomasiri tabaw ye dama don o kuma na fɔlɔ o bɛ taa n'an ye Iran ale ni États-Unis ani Israël o kɛlɛ min bɛ sen na sɔgɔmada in na kuma min bɛ yen n'o taara fa bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye o ye corps de gardiens ye u y'a jira sa ko ni ala sɔnna a ma k'u na Israël premier ministre k'o ɲini n'o ye Benjamin Netanyahu ye ko k'ale bɔ baara la pewu min ye nin kuma in fɔlen fala ye Benjamin Netanyahu yɛrɛ bɔra wulada in na k'i bolo kɔrɔta ko maa minnu y'a fɔ k'ale sara k'ale filɛ nin ye k'ale ma sa bi a ma sa sini k'ale ɲɛnɛma filɛ nin ye fala ye ko maa caman b'a dɔn n'a bolo de ye a y'a bolo kɔrɔta k'o jira maaw la k'a bolo den 5 bɛɛ dafalen filɛ nin y'a bolo nin ye ko foyi tɛ ale la ko a bɛ yen Israël ye a jira fana États-Unis fana na fala ye k'olu bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye n'o ye ka minɛn minnu bɛ misiliw kɔkari ko minɛn bɛ ka dɔgɔ olu bolo kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen y'a jira sa k'a fɔ ko min ye tile 12 kɛlɛ min kun kɛra juin kalo tɛmɛnen san 2025 fala ye ko nin waati kelen de fana na ko min ye Israël ye a y'a jira États-Unis na ko ale ka nin ninnu ka minɛn kunbɛlan in k'a dɔgɔyara a bolo kosɛbɛ zen sa ko ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na sa n'o tɛ ko Iran kɔni bɛ ka mugujugu kɛra olu kan Donald Trump ale fana ye kangarida kɛ k'a jira sa k'a fɔ ko min ye Detroit d'Hormuz ye ko ka fɛɛrɛ tigɛ taa ni ka segi bɛ se ka nɔgɔya la cogo min na o la sa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman bɛ yen a ko n'a ma ɲɛ min kɔ k'olu bɛ se k'u wuli k'u jɔ u kɔ a la dɛ ko nka ko nin ko bɛ cogo min k'a b'a ɲini Faransi fɛ k'a ɲini Ngilɛw fɛ fala ye k'a ɲini Chine ni Japon fɛ u ka jɛ u ka na u ka taa Detroit d'Hormuz ka taa lakanani baaraw kɛ min ye nanzaraw n'o ye Américains ye olu ka waribaara yɔrɔ minnu bɛ yen u y'a jira sa ko Detroit d'Hormuz datuguli min filɛ nin ye fala ye k'a da ka di Irisi la dɛ min ye dollar wari miliyɔn 150 ye Irisi bɛ k'o de feere taji la u bɛ ka k'a ka tunɔkantunɔw ye a bɛ ka taji feere Chine ma cogo min a bɛ ka feere Inde ma o cogoya kelen in na Sisikaw ko Américains ka pankuru 2 panna olu ka jamana kunna ko a tɛna tɛmɛ o 2 kan tuguni k'u b'a ɲini Américains fɛ u tun ye laɲini min kɛ k'a fɔ sa k'u ka pankuru 3 bɛna tɛmɛ olu fɛ ko o tɛ se ka kɛ tuguni ko wa k'olu kan'u yɛrɛ sɛgɛn k'a fɔ k'u bɛ laɲini kɛ olu fɛ ko sabula olu sisi diɲɛ kɔnɔ olu dati don maa ka kɛlɛla kuma tɛ k'a fɔ k'u ka kɛlɛla farali kɛ nin waati in na fala ye k'a ko n dayinnen don kosɛbɛ Irankaw da la gosili su ni tile ko tiɲɛ don u bɛ k'u fasa ja kaki ko nka ko tɔ t'u yɛrɛ la tuguni koyi u ka yɔrɔ girimanbaw bɛ yen k'olu bɛ ka gosi nin waati in na min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni lakɔlɔsilikɛlaw minnu bɛ josariyaw kɛ olu y'a jira sa k'a fɔ ko nin baara min filɛ senna nin ye bi ko gɛlɛya bɛ ka ye a baara la fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ tiɲɛni barika bɛ ka bonya ja minnu bɛ ka jira ani baara minnu bɛ ka kɛ bi fala ye
kwa kɔlɔlɔ bɛ ka boli jamana in bɛɛ lajɛlen ka an'u lamini jamanaw ko ni kɛlɛ in ma jɔ a jɔ waati la ko maaw hakili tɛ kɔlɔlɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka bɔ a la han Israɛlikaw fɛ polisiw y'a yira sa ko maa minnu bɛ yen n'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka taa u jɔ ko ka taa yɔrɔw lajɛ ka jaw ta u y'olu maaw gɛn ka bɔ yen u ka wuli ka jɔ senfɛ sa u y'a yira sa ko maa kɔni tun ye ja ta ni telefɔni ye fala ye u y'o telefɔni bɛɛ lajɛlen minɛ olu la dugu kɔnɔna ni dugu laminiw bɛɛ lajɛlen n'o ye Tel Aviv ye n'o y'u ka faaba ye k'u y'a yira sa k'a fɔ k'u tɛ jɛra ye cogoya si la maa si ka to yen ja t'a la tuguni o la sa u ye maaw kɔn pewu k'u ka taa ka bɔ yen bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ɲini min ye gɛlɛya ye halisa Iran ale ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ gosili bɛ senna cogo min e ko nin waati na u ma dadigi kɛ Iran na tuguni ne fala ye u ka taji yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Kargil Island ye ko gosili taara ka ɲɛsin o ma a caman y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ in o de nafa ka bon kosɛbɛ Iran yɛrɛ bolo a yɛrɛ bɛ taji sɔrɔ yen de k'a mamagaw ɲɛ n'a ye o la sa min ye Israɛlikaw ye olu y'a yira k'a fɔ k'u ye yɔrɔ in gosi yɔrɔ in kɔni gosili kumaw cayara nin waati in na nka a nana dɔn min fɛ maaw bɛ ka wuli ka taji ɲini Iran yɛrɛ dugu kɔnɔna na nin waati in na Amerikɛnw ka bato belebeleba min bɛ yen n'o tun ye san 50 ye nin a bɛ baara la fala ye k'a ye dɔ kɛ k'a bɛna segin ka t'i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ bato in ale tɛna se ka baara kɛ tuguni Gardien de la Révolution y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Amerika yɔrɔ caman ma ko wa k'u ye yɔrɔ dɔw gosi ka ban min ye Israël faaba kɔnɔna na u ka wuli ka jɔ sera sɔrɔsi yɔrɔ caman ma Al-Daharakaw fɛ yen n'o ye Amerikɛnw ka lasigiyɔrɔ ye Émirats Arabes kɔnɔna na n'u ka yɔrɔ wɛrɛ fana bɛ yen n'u y'u ka base dɔ sa n'o bɛ Erbilkaw fɛ yen olu bɛɛ lajɛlen n'o bɛ Arifan ale ni Kuwait kɔnɔnaw la k'u y'olu bɛɛ lajɛlen gosi ka ban wa ko min ye nin communiqué ninnu filɛ nin ye fala ye ko b'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛ ka baara mun kɛ k'olu ta ye tiɲɛ ye k'olu filɛ n'olu ye min kɛ u b'o fɔ wa ni min t'u nɔ ye u b'o fana fɔ communiqué kelen kɔnɔna na sa min ye Iraki ye ale fana ye jaw bɔ ka yira sa Amerikɛnw ka yɔrɔ bɛ ka gosi yɔrɔ minnu na Victory kan o kɔnɔna na Bagdad yɛrɛ kɛrɛfɛla la pankurutigi kɛrɛfɛla la drone dɔ ale ye munumunu sa o kɛ sa ka gosili minnu kɛ ani ka ja minnu ta ko Irakikaw bɛ fana olu fana bɛ k'o fili bɔlɔlɔ siraw fɛ min ye nin kɛlɛ in ye fala ye ko n'i y'a bakuruba bɛ ta k'a don ɲɔgɔn na nin waati in na Pentagone ko sa ko ale ka kɔni bɛ min fɔ olu ka avion bolila 6 o fatura dɔgɔkun in kɔnɔna na ko nka k'a kana kɛ maa si ɲɛna ko pankuru min n'a tiɲɛna Iraki ko jugu de ka marifa y'u sɔrɔ dɛ ko jugu ka marifa tɛ k'olu yɛrɛ ɲin dɔ de ka minɛn ko o y'u sɔrɔ min ye waati gɛlɛya in ye sa kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ ka se mun ma bi o ye Irankaw ka taji bɔ yɔrɔ min n'o ye Île de Kargil in ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale de ka taji kɔni bɛ bɔ kosɛbɛ n'o bɛ Irankaw yɛrɛ mago ɲɛ nka min ye 100 sira la 11 a jɔyɔrɔ b'o de la n'a a kɔni yɔrɔ gosira ko maa tɛ se ka taa tali kɛ fala ye min ye taji ye k'a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ $119 na don nataw la han a barigon kelen o la sa Détroit d'Ormuz ale baaraw bɛna gɛlɛya kosɛbɛ min ye kɛlɛ in ye ko n'an m'an kɔlɔsi fana bateau bɛ sɔn ka kari ɲɔgɔn na Détroit d'Ormuz la sabula a yira k'a fɔ ko minnu kun jɔlen don kɛrɛfɛ ani minnu bɛ kɛ fɛn na dugujukɔrɔmugu ko a tɛ ka munumunu salo kɛ olu dɔw nɔfɛ wa min ye ko in ye ko a gɛlɛya bɛna juguya jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ kuma fɛ ani adamadenya tɔbɔtɔli kuma fɛ Irisi y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛna balo tɔni 13 wɛrɛ di tuguni ani furaw k'olu bila ka taa Irankaw fɛ yen Vladimir Putin ale de ye laɲini kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko baara bɛ se ka kɛ ni Irisilakaw ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen Croix Rouge tɛmɛ ninnu bɛ tɛmɛ olu fɛ min ye Chine fana ye ale fana ko sa k'a ka Croissant Rouge k'o fana bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin Iran ma yaasa npogotigi minnu bɛ yen n'olu ka ekɔliso kɔni dasira ka se ka balo ninnu d'u ma waleya in gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ jamana caman bɛ yen olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ sa ko yaasa cogo min na Iran a k'a dafɛ jamanaw n'o ye arabu jamanaw ye fala ye k'a k'olu senbɔ ko in na ko dɔw bɛ yen olu kana don ko wɛrɛw kɔnɔna na ka na ni degun wɛrɛw ye degun b'a to bi kɛlɛ min na taa sira wɛrɛ ta sira min ni don nataw la n'o da man di Iran na o la sa min ye sigida ni sigiɲɔgɔnw ye Israël yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ b'o de ɲini sabula kɛlɛ kan ka b'o la o la Hezbollah maaw fana ko ni Israël b'o ɲini k'a fana ka Liban gosili dabila Libankaw yɛrɛ fana ko Hezbollah bolofara minnu b'u fɛ yen fala ye ko don nataw la k'u fana tɛna na u sigi tuguni u ka bolofara min bɛ diɲɛ fɛ k'u fana bɛ don kɛlɛ kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka kɛ waati min na fana min ye i ka cɛ n'o ye Corée du Nord ye ale fana bɛ k'a ka mugujugu kɛru ka taa diɲɛ fɛ fala ye roquette tɛ roquette ye a bɛ k'u fili Kim Jong Un yɛrɛ a nan'i jɔ sa min ye Ukrainekaw ye a y'a f'u ye k'u filan d'ale ye u kana tamakiya k'a fɔ ko u b'u ɲɛ jɔ ale ɲɛ na dɛ k'u ka kɛlɛw kɛ u k'u pan ale kunna ale ni maa ti ɲɔgɔn na a bɛ a ka armaw olu de lajɛ min ye Amerikɛnw yɛrɛ ye u ka kuranbɔyɔrɔ maaw
olu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min filɛ nin ye Falaye ko nin dɔgɔkun nata in na k'a ko bɛna na jɔ ko sabula suguw bɛ cogo min kuranko bɛ cogo min ko jamana in saba si tɛ se a ko kɔrɔ min ye Américains ka kuran ni jiko ye kuranko maaw ye olu y'o hakilina yira nka o ko sa ko kɛnɛ kɔni kan ko se min bɛ olu bolo bi k'u ka armée bɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la n'an bɔra ye Falaye an bɛna an yɛrɛ fɛ yan farafinna Algérikaw ka sɔrɔdasiw y'a yira sa k'olu ye wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo yɔrɔ la n'o ye Tébessa ye Tébessa in ale ka surun Tunisie la kosɛbɛ min ye Bamajɔlen ka wale kɛbaa kɔni ye Algérie sɔrɔdasiw y'a yira sa k'olu ye maa 7 fa o la ko olu yɛrɛ ka sɔrɔdasi 3 k'o fatura o ko in senfɛ u y'a yira sa k'olu kɔni bɛ wulikajɔ la hali bi Bamajɔlen ka wale kɛbaa fɛn fɛn bɛ yen ko k'a bɛɛ lajɛlen daraki pistolet mitrailleuse 14 k'u sera k'u bolo dɔw kan marafakisɛw ani minɛn wɛrɛw k'u bolo dɔw kan Algérie ka sɔrɔdasiw y'a yira sa ko nin yɔrɔ in kɔni k'u tɛna yɔrɔ in to yen tuguni sabula kuluwo don u na lakɔlɔsili kɛ ɲuguɲugu kana taa ɲagaɲaga wuli olu yɛrɛ fɛ yen ka na gɛlɛya wɛrɛ don u ka jamana kɔnɔna na nin ye kumaw ye min bɛ dan sigi an ka bi wulada in na laseli la n'o ye dɔgɔkun kibaruya ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Lailatul Kadiri Ala ka timɛko ɲuman n'a ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala ka sunkalo yɛrɛ tɔ timɛko ɲuman jira an na seli Ala ka musaka nɔgɔya ani bɛɛ lajɛlen Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛɛ ni Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 waati sabula baara tɛ kɛ sini an ka kunnafoni tɛna na di sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 waati an b'a kɛ midi waati k'a kɛ kunnafoni kelen ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o faamuya cogo min na an kɔni bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka baro kɛ ka kuma an ka page Facebook kan kibaruya telima minnu mana na sɔrɔ yen an b'olu bila yen maaw bɛ se k'olu sɔrɔ fo ka taa se midi waati ma a k'an bɛn sini bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ